Lamɛnbaw an ka foli ni tanu bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni waati in na an mun bɛ ka radio Renouveau FM lamɛn an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Yusu bi ye ka dɔ tarata ye kalo tile 6 don avril kalo san 2021 an bɛ an lamɛnbaw ni an kanubaw fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔkan ka dɔ ka Masaramani fo ka waleɲuman dɔn Yusu ale de bɛ dugu jɛ majugu ni maɲuman bɛɛ lajɛlen ye a ti tɛmɛ dugu la ka dɔgɔ Tarawele marhaba somɔgɔw ka kɛnɛ nba imaw bɛɛ nba an bɛɛ ka dɔ radio ka fɔlɔ yani télé ka cogo bɛ bisimila Lajosi ne k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ ma n'olu bɛ jango sigi k'a lamɛn an n'u bɛɛ lajɛlen fo bi sɔgɔmada in na Lajosi nɛgɛw karafe a bɛɛ aw k'a dɔn min ye Fuseni Dawu bolo a b'ale bolo an b'a fo k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati k'a ni baara c'est anw den non c'est notre wolowolo fils voilà sika si t'a la siga foyi t'a la c'est notre fiston c'est notre cacho a banna Lajos ne ma no bɔra aw k'a dɔn min ye Seydina Umar Keita l'enfant de Kita ale bɛ aw k'a dɔn réalisation na l'enfant de Kita Kuduni Bodofɔ no bɔra ye min ye Z Amadou Z Traoré n'a bɔbɔsi l'enfant de Moribabugu l'enfant de Kiyan ça c'est mon jeune frère cogo di i den don an ka taa Traoré ma bɔ Traoré la c'est mon jeune frère hali n'a sɔrɔ a ba ye Gara ye c'est mon jeune frère baraka ye Lajosi n'o bɔra ye i k'a dɔn awa min ye Sangare wasolonka i ka awa Sangare k'a fɔ ka a waleɲuman dɔn Jamadugu Kɛfa Kalifa Sangare min ye an b'a fɔ sanga ani waati ale bɛ duguma n'o bɔra ye Kuyate Keita Awa renforcé Kuyate Keita Awa a tɛ tɛmɛ o kan a banna groupe Renouveau wusulan donna ale wusulan don awɔ ni ye mura o mura y'aw na ale de don awɔ a bɛ wusula don ka tila k'aw ka deodorant in fiyɛ a tɛ tɛmɛ o kan ala o tuma awa an n'a fɔ k'a waleɲuman dɔn o ka kan Lajosi k'i yɛrɛ fo o diyara n ye Denkuranin ka kɛnɛ basi foyi t'a la bébé ninnu basi t'a la a ba don basi t'u si la man tɔɔrɔ si tɛ yen a puwa i ɲinɛna maa kelen kɔ dɛ ne de Zekɔrɔba kɛ Zekɔrɔba ça c'est l'enfant de qui i ta facɛ kɛ non c'est l'enfant de qui ah ouais Lagare cɛ kɛ Lagare jumɛn c'est l'enfant de qui ile ta facɛ tɛ wa n ta facɛ tɛ ni ɲɔgɔnna denmisɛnnin nin bɛ se ka kɛ ne ta facɛ cogo ayiwa ni ko ten Lajosi ne o tuma kun fɔlɔ n y'a di ma i ti don ni an ne mɔ dakurunya kelen Dramane Alu Kɔnɛ yanni ka dɔ télé ka cɛkɔrɔ bɛɛ Yusu min ye ka dɔ bi tarata bɔli don kalo tile 6 avril kalo san 2021 a ko basum ko jama kɔni hiriri kɔni kɛ a ka sigili min n'o kɛra nin ka dɔ jamanakuntigi kura ye min ni danaya dara ka i ka dɔ Niger Niamey faba Yusu ko dɔgɔkun kɔnɔna na Yusu ka kun gɛn bɛ i n'a fɔ politiki Mali politiki jabalaba Dramane Alu Kɔnɛ ka kuma la a ko nin kɔni y'ale se kɔni don ne politiki binna kun kɔni ka ni nka yanga kɔni bonya maaw ye hiriri k'a ka fa bɛɛ lajɛlen fɛ a ko min ye ka dɔ Mohamed Basum ye Yusu ko dɔgɔkun tɛmɛlen maaw girinna ka fa bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ binna kun ka ani faso yɛrɛ kɔnɔna na ka waleɲuman dɔ kɔni da ni ka a sɛgɛrɛ min ye a kɛrɛlakaw ye i ka dɔn u ka dugu kɔnɔ ani dugu jamana kɔ kan caman kɔni dara ni ka dɛmɛɲɔgɔnya ta k'a sɛgɛrɛ ani maa minnu bɛ dangan kelen na ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ politikiw binna kun kelen na olu ani ka dɔn ani maa minnu fana bɛ n'u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dangan kelen na n'u bɛ politikiw kɔni ko fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de wulila ka se a mɔ dɔwɛrɛ tɛ caman ta kun ye giringiri ye walasa u bɛ se ka photo ta n'a ye cogo min na Yusu nka a girinkajɔ kɔni barika bonyana kosɛbɛ maa caman bɛ fɛ k'i yɛrɛ ye nka maa dɔw bɛ yen n'olu ye teri yɛrɛ ye Dramane Alu Kɔnɛ ale kɔni kumana o ko kɔni na a ko min ye dɔw ye giringirini kɔni boloda nka a teri dɔ bɛ yen ale kɔni ma giringirin kosɛbɛ i n'a fɔ tɔw bɛ giringirini min kɛ Sulemani Kɔnɛ ale n'a ye ekɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ sanfɛ kalanso Dakaro a b'o kofɔ Senegali ani k'a dɔn ka fɔ maa min fana bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Salifu Jalo la Burkina Faso ala ma hinɛna la Yusu ninnu bɛɛ lajɛlen ko giringirini kɔni tun tɛ olu fan fɛ barisabula olu n'a ye ɲɔgɔn dɔn ka sɔrɔ bila ko tɛ ni dun ye jateminɛ kɛ ali bi ko maa min ni jamana ɲɛmaa don kɛrɛnkɛrɛnyana anw ka jamana Yusu anw ye fanta jamana ye dɛmɛ bɛ se ka kɛ i ka dɔn maaw ye cogo min na o t'a kɔnɔna gan fiyewu Dramane Alu Kɔnɛ ka kuma la a ko min ye ka dɔn Mohamed Basum ye Yusu girinkajɔ caman kɔni
kɔni bɛ ka kɛ a nɔfɛ bibi in na ko a bɛna fɔ a ka furakɔrɔ ɲigilen don dɛ a ka furakɔrɔ ɲigilen kɔni don wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ jamanakuntigi kɔrɔw tɛmɛna cogo min na olu tun bɛ maaw ka campagne ko financer ni ka kasabi bɔ ka don a da fɛ Umaru Bongo Félix Houphouët-Boigny fo ka taa se ka don Geso Sanzuma Youssou o bɛɛ ka don 20e siècle a b'o kofɔ Dramane Alou Kone ka kuma la a ko jamanakuntigi kalafili min bɛna kɛ san 2022 ko ça va être chaud Mala a ko tɛ dɛ ça va être chaud dɛ k'a bɛna guwan Ivoirien ko tɛ a bɛna guwan dɛ k'a bɛna guwan min ye ka dɔn ka fɔ Mohamed Bazoum ale ka sigili senfɛ a Youssou ko politique maa caman ye giringajɔ ni ŋaɲaki kɛ dɛ o bɛɛ lajɛlen kɔni ye hiriri kɔni kɛ a nɔfɛ nka a teri yɛrɛ yɔrɔ ma girin Dramane Alou Kone ko girin min kɛra ka dɔn Bazoum kan bisimila dakuruɲɛ kelen don Ala k'an kunnaja lajɔ si an bɛ sɛbɛn da Nouvelle Horizon an b'ale ta min ye URD olu Fédération URD de Bamako olu ka rentrée politique n'o y'u ka ɲɔgɔndalajɛ belebele a kɔni kɛra a k'a dɔn min ye Sali Ban Zumana Sisoko palais de la culture min ye a k'a dɔn jama bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Afrikalo tile 3 ye ni min filɛ nin bɛ k'a fɔ a Fédération URD de Bamako olu kɔni u ka wulikajɔ ani sababa bɛɛ na ka sababu kɛ mun ye maa bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu bɛ wulikajɔ min na min ye maa min kɛra URD yɛrɛ tutigɛba ye n'o ye président Soumaïla Cissé n'ale kɔni tanyana Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma lajɔ si Fédération parti min filɛ nin n'o ye Union pour la République min a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la sibiri don a k'a dɔn jama bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ maaw bɔra a k'a dɔn jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ maaw kɔni ye a k'a dɔn hiriri kɛ palais de la culture Sali Ban Zumana Sisoko maaw kɔni dara min ye lajɔ si taakɛle waati min na min ye URD i yɛrɛ b'a dɔn fiyɛ min ye parti mun ye i k'a dɔn awɔ min ye bɛɛ lajɛlen y'i bolo da i disi la ni ka parti ye a k'a dɔn min ye a ka welewelemadakan min ye ko o da n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a k'a dɔn taasi bila kɛra Soumaïla Cissé ye Soumaïla Cissé min n'an daɲana Soumaïla Cissé min faso denɲuman Soumaïla Cissé min a k'a dɔn ni a ka hami kun ye jamana in a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na o de ko dansa min ye ka maaw bisimila a Fédération URD de Bamako a ma ɲɛma Samuel Jara ale ye a k'a dɔn foli lase bɛɛ lajɛlen ma parti tɔndenw ma an'u terilakaw a ye foli lase olu bɛɛ lajɛlen ma ka taa sibila kɛ Soumaïla Cissé ma n'o bɔra yen u y'a jira k'a fɔ min ye a k'a dɔn parti yɛrɛ a k'a dɔn a sigin bɛ fɛn caman kan mange min ye a k'a dɔn maaw bɛ kuma minnu fɔ la réseaux sociaux kan ani maaw bɛ a k'a dɔn fɛn min fɔ a parti taabolo la ko nin bɛɛ lajɛlen ye nkalon ye parti hali bi réseaux sociaux ye n'u ma fɛɛrɛ ɲin'a la a bɛ kɛ magosa ye dɛ lajɔsi i ka dɔn awa min ye parti tɔndenw ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye wuli ka jɔ kɛ i ka dɔn k'a jira k'a fɔ kuma minnu bɛ k'a fɔ réseaux sociaux kan nin bɛɛ lajɛlen ye nkalon ye min ye ŋunuŋunu kuma URD maaw olu kɔni b'a dɔn kan ka taa sira min fɛ min ye i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko Soumaïla Cissé a ma taa ten koyi i ka dɔn a ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ parti i ka dɔn a bɛ se ka yanga sɔrɔ cogo min na wa hali n'ale tɛ yan parti a jɔyɔrɔ bɛ ngolo fa politique taa sira la cogo min k'a y'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye a k'a dɔn Samuel Jara ale bɔlen ye min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la coordinatrice URD de Bamako Madame Kulubali a k'a dɔn Kadiatou Samake ale ye foli lase bɛɛ lajɛlen ma min ye a k'a dɔn ko maaw kan'u bolo sigi a k'a dɔn ŋunuŋunu kuma ninnu kan an ka taa dɔrɔn an ka baara kɛ réseaux sociaux maaw a k'a dɔn a dɔw bɛ yen ci t'u la a dɔw ta kɛ mɛ ŋunuŋunu kuma ye min ye o ŋunuŋunu kuma a k'a dɔn ko hali olu tɛ kala don ɲin na ni ka jateminɛ kow kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a k'a dɔn Saliku Sanogo ye non mais réellement j'ai pas vu un politique au Mali min ba sigilen don min hakili sigilen don min bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ Saliku Sanogo kan l'enfant de Gourala min a bɛ Gourala de Gourala il a été ministre de l'éducation
nunun do de ganga jamana la jose ala mais senefo do anu ye senefo de ayo siga soge kana ke non anga mo no wati temena ikmi disi gusini kati ni fana tana ne ba to men disi gusini ndai watu temena ikmi disi gusini kati albi men disi gusini mais ego chogori eko chogori hali bi men disi gusini afora ngo kuma taraya kati ne fera plus peur Bamako mais si tu parles trop là, Cathy va te montrer qui est Cathy. Faut parler trop. Il kana pas ko tebere. Cathy boy ne kane o ka gane u nyakoro. Tara se kuluba. Ku ye kuluba sramne ay yele damne. Kabinu yu da u kereka. Ka kene wulu ya fa dere ko ko barabana. Ko nga majorana. La jos Cathy. Salgu sanu. Salgu Zango, la josi ikado apmana ako awaminye URD ikado awaminye nyere la ako olute puma awakado puma chamande olutala anga bara kedro URD mi sumala sise alentayane ay haklina mi ani beni kliami una yo okado sinsi parti kono halbi ombita mano de ye ikado awaminye nyere la parti awakado ko awaminye nyema koe ko parti ka ngasira onye wa akwai kado tinyere la mami nobina ke cheboye ko ikado awamiye tinyere la o ma awkado ka ngake maye mami nani parti awkado akakilina be nywanve wa ikado yerde parti ko nana bi awkado ko mani mamunu bala kabna damne ko oluka fusaniye ube awkado mbala bi ngafsa no luye aikado tinyere la minye awkado awamado ko ne wulika joke mi awkado Mamadou Igor Jara bela jele ba ale don ale bankiye ikado ale reyi kanabo awkado tinyere la ikado ka awami jamana nyama no fe ngami mado ka fola mi URD ikado ko Mamadou Igor Jara mi mami na tara kosa na kale ko ni yera awkado nyame mi awkado nyame president mbe no ye Mohamed Bazoum ye oka awkado mi sigilila ikado ani maître Demba Traoré anno onu de benywa fe Demba way ne mo fe ngo anzile turaji mso de Demba yi afo jilige sage ka Demba Jalo fogoy Demba ko ayi ko ne Traoré Demba Traoré ne Jalo fore ayi ma Jalo ayi mais mo dabe digi maître Demba korola ale ni nege Demba la Demba Jalo Jalo fokadi o ale Traoré de anga dumba wa Touré anga foka wala nyuma no sanga ani wati ambadu nege Demba ani ambela jile badu opma la josi mi awkado Mamadou Igor Jara kale ni ko ni maître Demba ko lu ko ni yera awkado Bazoum ale sigilila ba jira ka fo awkado mami tara URD la ko ma baddo koy ma badda dama olu de tara URD la krengrena la Mamadou Igor Jara ala ka nguna ja Demba Konte n'ale ka fatire anya bon nouvelle horizon Youssou ana faranyonga indicateur jiro nouveau ale pumambe kado URD ale ka politique nundo bara fanaka mi na kere kado sibirido iya puma fo ale de la culture Amadou Ampate Bala Youssou ako apme mami nga nyama ya kono afo professeur Salifu Sanogo ani maba chama tondo mbora ka fa bela jele mine do warete mi nyeni bara nya akani WhatsApp se ka benjogo mina Youssou ako ikado bara damnele uyeta shiblake ka nyesi parti tout ke bamo no be sumala sisi ko fo ala mahinana la ay kado aka kalfa min ala kalo kle muga ani duru décembre kalo samba fla ani muga Youssou akara faransi ka sababu ke coronavirus banai o minye kado ka fotondo olu enwan wele o tigi nundo ko sigi singa samba fla ani muga ani kele Youssou kado ka fo ni jate mineke minye kado coordinatrice du district de Bamako madame Koulibaly Kadiatou Samake akoni fulde ni tanunta ka nyesi kado tonde klingil na bela jelema kama wele kata sumala sisi ka hakilina ko ako sumala sisi ay barabaw de ke ay tubaw de tige ni nga baraw sigi singa ni nga soro ki kodo Youssou nga yana ka kodo ako sumala sisi ka ikado tani
k'a bala i ka dɔ fasoden bɛɛ lajɛlen la kɛrɛnkɛrɛnyana olu o kuma sigini nin ye Yusu nga saya manjugu jɔn bɛna to n kɔ a Yusu o de ka jugu koyi nga n'i ye jateminɛ kɛ Sumala kun ye labɛnw sabati fa bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ tali kɛ URD a baaraw bɛ se ka sabati cogo min na Yusu fasɛgɛba ka kuma la a ko ninnu ye baarabaw kɔni kɛ hakilina min b'u la o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka fara ɲɔgɔn kan ni ka politiki baaraw kɛ Sumala Sise hakilina min b'a la n'a taara i da n'o hakilina ye o hakilina n'o hami tun bɛ a lasanga ani waati an ka se ka o taama o nɔfɛ ni ka baarabaw sigi sen kan tiɲɛ don olu bɛ baara mun na bi in na maa caman y'i ta fɔ ka lagosili ta k'olu sɛgɛrɛ ko Sumala kɔni dayana dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko nin URD ko bannen Yusu k'a ma daminɛ fɔlɔ koyi u bɛna baaraw de fara baaraw kɔni kan laɲini ye fɛn jumɛn ye fo Kuluba de ka wuli ka olu sɛgɛrɛ i ka don URD kɔnɔ olu ka tɔnden f'a ka kɛ ɲɛmaa ye n'o bɛ jamana ɲɛmaaya ko fɔ Yusu Madame Kulubali y'i sɔnni sigi nin bɛɛ lajɛlen kɔni kan a ko i ka dɔn san 2018 kɔnɔna na k'olu y'a jira Bamakɔ ye u bɛ se baara mun na i ka dɔn député kalafili kɔnɔna o kɛra sababu ye u ye ka dɔn k'a fɔ saraba kɔni jɛ a ma dogo maa si la i ka dɔn jamana in kɔnɔna na u bɛna o baaraw de ka dɔ fara o kan ni ka cɛsiri jala ni ka sirigɛngɛ a ko min ye ka dɔn baara ninnu ye Yusu ko Sumala ka laɲini kun ye jumɛn ye o ye ka Kuluba sɔrɔ ngo Ala kɔni y'a kɛ a ma se ka sabati i ka dɔn Sumala tɛɲɛna nka bibi in na nous allons travailler pour que Kuluba soit pour nous. Merci. A ko jija dɛ Kuluba sida in gɔnɔnen don dɛ a yɛlɛni ka gɛlɛn Yusu na baara bɛɛ lajɛlen kɛ Kiledu ma Dunbiya ka mobilini o se ka Kuluba yɛlɛ Kuluba yɛlɛni ka gɛlɛn dɛ katakata ni m'o bolo Kuluba a tɔnɔminen don cogo min a kɔrɔlen fana tɔnɔminen don a bɛ ten dɛ Ala k'an kunna yan Yusu i ka dɔn o y'a jira k'a fɔ URD tɔndenw k'u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka Kuluba kɔni minɛ ka kɛ u ta ye Professeur Salifu i ka dɔn san nɔgɔ ale kumana Yusu maa don maa min ka kuma man ca a bɛ kuma ni hakili ye a basigilen don Yusu a bɛ kuma la i ka dɔn ji bɛ kɔrɔnkɔrɔ na a k'an kɔrɔ a bɛ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Sumala Sise ma a ko min ye ka dɔn k'a fɔ nin ye baara de kɔni daminɛlen olu bolo a b'a ɲini tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baaraw ka se ka sabati laɲini ye fɛn min ye ni nka i ka dɔn Sumala ka laɲiniw sabati a ɲɛ hali n'a sɔrɔ a tɛ yan Yusu laɲini ka se ka sabati i ka dɔn a ɲɛ walasa wulikajɔ mun b'o olu bolo o bɛɛ lajɛlen ka se ka bɛn ni sababa ye tɔnden kura mun fana donna tɔw kɔnɔna na k'a b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'u bisimila u bɔr'u ka so u nan'u ka so i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ko da la min ye jamanakuntigi kalafili min bɛna na walasa u ka se ka saraba kɔni jɛ ni ka baarabaw sigi sen kan laɲini ye kelen pe de ye bɛɛ ni keleya ka se ka sabati fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ o hamina ani k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigiya baaraw hamina o min tun bɛ Sumala Sise la Yusu o baaraw ka se ka bɛn ni sababa ye ko tiɲɛ don Sumala tun minɛna banbaciw bolo a bɔra u bolo a ma mɛn a taɲani kɛra a kɛra i ka dɔn jigilatigɛba ye olu ma nka Ala ma min kɛ don min na k'o de kɔni ka ɲi u ye badabada dali i k'a dɔn o dɔw don kɛ ka ɲɛsin Sumala Sise ma nka parti tɔndenw u ye kalikasiyɛn min fana fɔ Yusu ko bɛna baara bɛɛ kɛ ka bɛn ni o ye walasa yiriwa ka sabati URD i k'a dɔn k'a fɔ Kuluba ka minɛ ka k'u ta ye u ka se ka baara kɛ jamana yiriwa kama Musa M Danbele baraminɛkalanden don n bɛ min f'i ɲɛna Sumala Sise furumuso maa ladiri don Aisata Asa Asata tɛ yan o don Asata Tarawele la maa ladiri don hali muso in n'i y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ a ka kuma man ca ndesanni nka a bɛ kɛ cogo di Ala mana min kɛ o de kɛra Lajosi indépendant an b'ale ta min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la walasa ka Mali kisi min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la fo an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maa wɛrɛ ka kumakan tɛ nin ye Sunbeli Bube Mayiga i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko donna nataw la jɛkulu na sigi sen kan coalition pour le Mali min ye i k'a dɔn parti politiques caman ani aw k'a dɔn jɛkulu caman minnu adamadenya taa sira fɛ min ye aw k'a dɔn Sunbeli Bube Mayiga i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn u ye wulikajɔ kɛ nin don aw k'a dɔn min ye Sunbeli Bube Mayiga ne tun b'a fɔ ko Sumala Sise sisan Sunbeli Bube Mayiga ale a kɔni a denkɛ ntanyana a denkɛ min tanyana i ka dɔn san 37 min ye tile 40
a y'o kɛ a bɛ k'a dɔn min ye a ka dɔn a tɛ wuli ka jɔ la walasa ka taasi bila kɛ ni ka ɲɛsin a ka dɔn an denkɛ a ka dɔn ale ka furema min a ka dɔn hôtel Maeva min filɛ ACI la nin lajɛ in ka dɔn o kɔni kɛra ye min ye Sumeli Bube Mayiga a n'a ka tɔndenw u ye ɲɔgɔn ye i ka dɔn awɔ min ye ɲɔgɔn ye kɛlen o kumana a ka dɔn parti taabolo kan min ye an ka premier ministre kɔrɔ ministre de la défense kɔrɔ ani ka dɔn ministre des affaires étrangères kɔrɔ min ye a ka dɔn Sumeli Bube Mayiga ye Daouda Sangare ale ka fɔla a ka dɔn indépendant kɔrɔ a ko coordinateur min ye district de Bamako Jakarija Sangare ale kɔni a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ye a ka dɔn min ye secrétaire exécutif o ye taama min kɛ a ye foli ani tani a y'o lase o ma dɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a ka dɔn k'a lajɛ hakilinaw olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min kunbilena kelen bɛ se ka ɲini cogo min parti yɛrɛ taabolo la min ye a ka dɔn Lamusa Sanɔgɔ min ye Sumeli Bube Mayiga a ko jakulu kelen si tɛ yen min bɛ se ka Mali kisi bi fo an k'an fara ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan o taa cogo si la n'an m'an bolo maanabɔ min ye ka hakilinaw awɔ ni k'olu baara min ye aw ka dɔn walasa jamana bɛ se ka basigi cogo min an bɛ se ka Mali kisi cogo min na Sumeli Bube Mayiga n'i y'ale ko fɔ a bɛ ka dɔn i bɛ politiki dɔ mankana ko fɔ bi kɔnɔ tɛ n dɔw le ye i ka dɔn awɔ min ye Sumeli Bube Mayiga min ye a kɔni b'a ɲinina cogo sugu bɛɛ lajɛlen la min ye kalafili min n'o bɛna parti bɛ se ka ninkura bɛ se ka fiyɛ parti la cogo min ani parti a ka dɔn asma i ka dɔn a taabolo a ka dɔn a ma bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ Sumeli Bube Mayiga a ko a ka dɔn an ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye kalafili min n'o bɛna kɛ min ye a ka dɔn ŋanamu ŋana yaala min ye a ka dɔn a ka kɛ ko ɲuman maliden bɛɛ lajɛlen de sigin bɛ ko o kɔnɔ Lajosi coalition pour le Mali ni min kɛ jɛkulu caman ye min ye parti politique ye ani ka dɔn awɔ min ye an ka awɔ jɛkulu minnu bɛ yen n'u sigilen don adamadenya taasira kan ani association ani maabaw k'olu de faralen don ɲɔgɔn kan min ye hakilina kelen kunbilenna kelen ani ka dɔn awɔ min ye jamana kelen n'o ye Mali ye a ka dɔn an bɛ se ka yiriwa cogo min ani an ka ɲɛtaa bɛ sabati cogo min wa ko ni jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka hakilina de y'o ye. Min ye Sumeli Bube Mayiga a kɔni a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a y'a jira taasira dɔw bɛ yen min ye an ka premier ministre kɔrɔ ye ministre de la défense kɔrɔ f'an ka o taasiraw an k'olu de matarafa o taasiraw an bɛɛ lajɛlen de ka sɔn o ma k'a lajɛ min b'a to jamanadenw ani jamana bɛ se ka kisi cogo min na o de kɔnɔna na sa min ye a ka dɔn a kumana réforme kan bamayɛlɛma min n'o kan ka sigi sen kan ko tiɲɛ yɛrɛ la a ka dɔn transition min ye diɲɛma bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra k'a fɔ transition a kan ka bɛn ni wagati ma nka transition b'a bakurubaw de kɛ maa min bɛna kɛ jamana ɲɛmaa ye o b'a tɔ latɛmɛ démocratiquement yɛlɛmabolo mun kan ka kɛ sarasunba ni politiko bina kun kan ala k'an kunna ja ala ka sababu ɲuman d'an ma min ye aw ka dɔn n'o bɔra ye secrétaire généraux section Adema PJ ani MPR de Kati olu bɔra u ka parti la ni ka taa Asuma CP la a tɛ tɛmɛ o kan o don n'a ka kala yɔrɔ dɔ fɛ i bɛ taa suma yɔrɔ dɔ fɛ i b'a tugu dɔn wa u jamu ni an ka Amadu jamu ye kelen dɛ Amadu El Konare Sɔ Konare b'a la kelen o b'a la sɔ yɛrɛ ya sɔ kelen wa awɔ ani nci Konare o fana b'a la ninnu bɛɛ lajɛlen ye Adema merci MPR merci an t'aw la bilen an bɛ taa Sumeli Bube Mayiga ka fɛrɛ dasi u taara fɛrɛ dasi ye u y'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa Asuma CFP la ala k'an kunna ja an bɛ kɔnɔrɛlakaw fo a bɛɛ i ka dɔn Jifale ko fɔ an bɛ Jifalekaw bɛɛ lajɛlen fo k'u wale Amadu ninnu ye Jifalekaw de ye Jifalekaw don i delila ka se wa Jifale a ma deli ka se an ma se sa nka fana ye munumunu sa kɛ u ka Bɛlɛdugu kɔnɔna na dɛ
Yusu an ka taa kalanko binna kunga ni denmisɛnnin fitinin ye bibi na a b'a ka do kan kala kɔni k'a dɔn k'a fɔ o dɔnniya b'a la a fɔ ko Zumana Cheikh Berete an bɛ don min na komi bi ko jamana kan ka kɔfilɛ a la a bɛ laɲini kelen nɔfɛ ka se ka sɛbɛkɔrɔ jo n'a bɛ fɔ ko spécialisation i ka dɔn laɲini min b'a bolo o ka se ka sabati Yusu baara ɲuman kɛba i ka dɔn olu foli ka kan maa min bɛ yen n'a bɛ se fɛn min na Yusu a ma se u ka dogo bilen koyi a ko min ye ka dɔn nin ye sifin ye bibi na ka dɔ kala binna kunga a y'a jeni yɔrɔ kɔni fɛ nka a mago bɛ dɛmɛ de la jamana fanfɛ walima baɲumankɛ mun bɛ se ka dɛmɛ ta k'a sɛgɛrɛ Yusu fasɛkɛ b'a ko kan d'excellence hakili bɛ nin na wa i ka dɔn ani sisan cɛ a bɛ san danbɔ ɲɔgɔn bɔ min sigira sen kan Ala ma hinɛna Amadu Tumani Ture la Yusu ka to ka kalandenw k'u jija u ka kala la u ka se ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen kɛ ni kimɛliw bɔra ka ban tuma min na kimɛliw mana kɛ ka ban maa min ye maa bɛɛ lajɛlen da Mali kɔnɔ ni k'u wele i ka dɔn ka dumuni kɛ n'u ye ni k'u jija u ka baara la ka jɔnjɔn d'u ma dɔw bɛ taa kɔ kan ni ka t'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan a ko kabini o waati la Zumana Cheikh Berete i ka dɔn k'a fɔ bolongɛninde sira a mɔ k'a sababu kɛ i ka dɔn a bɛ baara mun na n'o bɛ kala kɔni kofɔ kala mana kɛ cogo cogo kabini a y'a daminɛ i ka dɔn duguma kala la fo ka taa sanfɛ kala kɔni fori Yusu an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko cɛ t'a kan dɛ an ko olu mɔgɔ bɛ cɛ Yusu fasɛkɛ b'a ko k'a yɛrɛ bangela kalo tile 29 octobre kalo san 1996 Kati kaden do a bangela Kati Yusu nka a y'a ka denmisɛnninya kɔni kɛ k'a dɔn buguni wallahi m'o f'i ɲɛna bon a daminɛna bisimila non i ma nin fɔ ta il est de Kati wallahi il est né à Kati wallahi wallahi Kati i ye nin min fɔ sisan a misaliya min bɛ yen ɲɛ bɛ ministre des finances min filɛ nin Alfuseni Sanu ale fana tun bɛ ten de très brillant jeune tun don n bɛ min f'i ye wallahi olu tun b'anw ɲɛ anw b'u kɔ ne delila k'a fɔ ni commission kɛra examen Alfuseni i b'a fɔ ko biɛnkɛnɛ dɔ don a ti fɔ an kɔrɔkɛ don dɛ biɛnkɛnɛ don a ka kɔrɔ mais n'i y'a ye bi i b'a fɔ k'e ka kɔrɔ n'a ye ayi ale bɛ taa de wa maaw tun bɛ ɲininkali de kɛ ko jɔnni kɛra DG mais premier a tɛ ku i la k'a daminɛ a ka école daminɛ fo ka taa se a laban ma mais a tun bɛ baara kɛ bɛndenya de la maa ti wuridiya ye diɲɛ na n b'o f'i ye dɛ a bɛ wuridi ba da jila ila la a bɛ se ka n'i taara sɔrɔ seli la hali ka taa i ci la n'a ye seli daminɛ ka tila ka wuridi daminɛ yan salatu tigɛ don ko k'a ye wuridi daminɛ sisan n'a sɔrɔ nakari mun daminɛ nka a bɛ jɔ yɔrɔ min na a ka dɔ a bɛ se ka dɔ bɔ a la n'o tɛ n b'o f'i ɲɛna il y a eu des jeunes à Kati an b'an waso n'u ye walahi an denmisɛnnin nama a ɲɔgɔnna dɔ tun bɛ ko Nuhu o fana ba Yusu k'a y'a ka denmisɛnninya kalan kɔni kɛ sanfɛ kalanso école de Saint-Martyr a bɛ Uganda ko fɔ Yusu a ka denmisɛnninya kɔni kɔnɔna na i ka dɔn tɛgɛkɔniden kɔni sigira a mɔ k'a fɔ ko siniɲɛsigiba kɔni bɛ a ye bari sabula i ka dɔn kalan na Yusu a kɔni bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ kɔni da ni ka wuli ni saraba kɔni ye o senfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ Buguni examen min kɛra Buguni san i ka dɔn 2011 waati Yusu a kɔni kɛra sababu ye ni ka a wele ka na i ka dɔn k'a fɔ kɛnɛba sanfɛ n'o bɛ ka national d'excellence kɔni ko fɔ o min sigira sen kan n y'a fɔ kuma daminɛ na Amadu Tumani Ture fɛ Ala ka hinɛ la anw ka jamana kutigi kɔrɔ Yusu k'a ye kalanbaw kɔni kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a nana lycée la lycée Kalilu Fofana n'o bɛ Buguni kɔni ko fɔ Yusu i k'a dɔn kabini a nana o fana la a ma ladar tiɲɛ fiyewu i k'a dɔn k'a fɔ premier moyenne baw b'a bolo ka daminɛ 1737 la Yusu ka taa 1715 la 1546 Yusu a ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ i k'a dɔn sanfɛ kalansow la o kɔni kɛra sababu ye sa ni nka i ka dɔn yele de bonya fa bɛɛ lajɛlen fɛ Yusu a ma ɲa min kɔni kɔ bagi kɔni nana kɛ a b'i n'a fɔ fili kɔni nana ye a ka moyenne taabolo kɔni na Yusu o kɛra sababu ye a ma se ka i ka dɔn k'a fɔ kɔkanna kɔni sɔrɔ bari sabula a ka laɲini kun ye jumɛn ye o ye a ka se ka i ka dɔn k'a fɔ biɲɛ kɔni sɔrɔ bagi kɔnɔna na n'o bɛ i ka dɔn baara kɛcogo ɲuman kɔni ko fɔ nka a ma se k'o sɔrɔ ka sababu kɛ ko i ka dɔn k'a fɔ erreur de correction bon il y a erreur de hali ka erreur bɔ dictionnaire la o de to je me souviens k'an to nɛgɛmane la an ka misi ko bɔn ɔkɔlidenw bɛ min fɔ a y'a sɛbɛn cogo ɲɛ awɔ o de ka ɲi
mɔgɔ fasugu bɛɛ bɛ mɛtiriw la. Ayi correction ni kuma dɔ minɛ dɔrɔn olu bɛ se ka ci ca kan. Mɛtiriw ka lagosili tɛ a ko anw mɛtiriw t'u la mɔgɔ fasugu bɛɛ bɛ yen a minkɛlaw bɛ yen a sisibɔlaw bɛ yen ɔ ni dɔ m'a ta sɔrɔ waati min a ladiriw bɛ yen minnu bɛ baara kɛ tiɲɛ kan n'o bɛna n'i ka sɛbɛn kɔni ye cogo dɔ la a na fɛn dɔ kɔni k'a kan dɛ an ka misi tun bɛ nin fɔ an ye kuma bɛɛ lajɛlen fɛ ɔ Yusu i k'a dɔn o kɔni kɛra sababu ye a ka laɲini ma se ka sabati ɔ nka o ma fari fa fiyewu a ka baara kɔni na a ye ACBN kɔni sɔrɔ i k'a dɔn baki kɔni na ɔ Yusu o kɔni kɛra sababu ye a ye a jija ni ka taa i k'a dɔn k'a fɔ sanfɛ kalanso min bɛ yen n'o bɛ université kɔni ko fɔ i k'a dɔn faculté de médecine et d'odontologie Yusu FMOS n'o b'o o ko fɔ de l'université des sciences des techniques et des technologies de Bamako ko Yusu o la a bɛ ka cɛsiriw baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ Zumana i ka dɔn Cheikh Berete Yusu a ye cɛsiriw kɛ a ko min ye ka dɔn k'a fɔ a kɔni kɛra sababu ye a Yusu a ye jɔyɔrɔbaw kɔni sɔrɔ première promotion du nouveau système CEDEAO OAS organisation ouest africaine de la santé Yusu a ye jɔyɔrɔba sɔrɔ o ko kɔni da la an bɛ don min komi bi a kɔni y'a jira k'a fɔ laɲini min b'ale bolo o ti dɔwɛrɛ dɛ Yusu maaw ka i ka dɔn dɛmɛ kɔni da k'a sɛgɛrɛ tiɲɛ don somɔgɔw yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ fantaden kɔni don an bɛ don min komi bi nka i ka dɔn dɔnniya min kɔni bɛ a la a mago bɛ dɛmɛ de la a bɛ se ka sanayɛlɛ sɔrɔ cogo min na a yɛrɛ ka kuma la k'ale ti taa yɔrɔ si dɛ n'a kɔni taara ka taa i ka dɔn a yɛrɛ spécialisé kɔ kan a bɛ na faso de kɔnɔ ni ka baara kɔni kɛ faso ye nka o ti taa cɛsiri kɔni kɔ o spécialisation a Yusu maaw bɛ se k'a dɛmɛ ni fɛn fɛn ye hali faransɛfan maaw u k'a lajɛ k'u kɔfilɛ a kɔni na walasa a ka se ka jɔyɔrɔbaw kɔni sɔrɔ a ka se ka kalanbaw kɛ sini ma sinikɛnɛ ma a ka segin ka na fa dugukolo kan ni ka na kalan kɔni bolo da min bɛ kɛ sababu ye a dɔgɔninw ni i k'a dɔn k'a fɔ a denw a bɛ se ka olu kalan cogo min na bonya ni karama kɔnɔna na a ye dɔnniya min sɔrɔ jamana kɔnɔ a kana cari fiyewu a ka da a ka jamana kɔnɔna ma ko laɲini de kɔni b'a fɛ nka a ti taa dɛmɛ kɔni kɔ fasodenw k'a lajɛ sa u bɛ se k'a dɛmɛ ni sira fɛn fɛn ye u k'a dɛmɛ n'o ye Zumana Cheikh Berete an bɛ don min na komi bi ko dɔ wɛrɛ tɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ le confident maaw olu ko k'u bɛ nin fɔ walasa lɔkɔlidenw ani sifinw ka se k'u ɲɛmada nin n'a ɲɔgɔnnaw ma cɛsiri baara bɛ se ka kɛ cogo min na faso ko kunda an y'a sama ka bɔ le confident kɔnɔ hali an ka kamalennin tun bɛ ten koyi il était brillant Dramane Alou Koné il était brillant. Non, allez, école de journalisme. Oui. Mami. Il était bien. Très bien. Oui. Très bien. Très bien, il était bien. Wallahi. Kamalen uno. Kamaleni. La Jose. Ani nyere doa ke Salam Traoré kati. Kabrudo kerefe. Ale franco-arabe ke kayen sibko la kwa ban. Katla ka kalanget, katla ka ta ina la tukuni ka droit kala. Atete moga. Yaro ya da kalankuraji be dɔw la dɛ. A bɛ dɔw la dɛ. Ala ka mun na ja. Amin. La Jose. Ne. Yani an ka gira an kun fɛ ten an ka taa sugu la an ka taa k'a dɔn min ye sugu la an ka taa sugu la Ablaye Mayiga an bɛ taa fɛ yen dɛ an bɛ taa fɛ yen belebele groupe commerce ka taa k'a dɔn café Niger an ka taa café dɔ Kalilu Yara an ka taa Masu ka dɔn an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin lamɛnbaaw ni filɛlibaw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ ka dɔn kanubaw fo i ka dɔn dante foli min na an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye nka an bɛ foli di ka dɔn Madame Jawara ma nin waati in na Bintu Kulibali i ka dɔn Kucalakaw ka Bintu nka a b'an fɛ yan Bamakɔ bi a n'a ka cɛkɔrɔba i ka dɔn ko Ala ka nɔgɔya kɛ an b'a n'a mɔdenw ni ka dɔn a den bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na an ka musokɔrɔba ɲuman don. Yan'an ka tɛmɛ Lala ni Abi den Lalabi an b'a fo min ye aw ka dɔn kɔlɔnkɔnɔ banba kalakisɛ k'a fo k'a waleɲuman dɔn a k'a dɔn sanga ani waati fo y'a fo Sotiba ale Ayidara bɛ yen dɛ Sirifukɛ an bɛ Sirifukɛ fana fo Nesani tɛmɛni ko ye Yusu i ka dɔn n bɛ tɛmɛ nin ko ye l'empire i ka dɔn ale kuma min bɛ an ka taa i ka dɔn i yɛrɛ ka sigida la dɛ a bɛ commune 1 ko fɔ kamalen bɛ bi i ka dɔn n'o a bɛ wele ko Amidu Dumuya fasikɛba ko secrétaire kɔni don secrétaire général don bi na i ka dɔn k'a fɔ parti yɛlɛma kɔni na Yusu k'a kɔni bɛ ka a jeniyɔrɔ kɔni fɛ a ko a ye ŋaniya dɔ kɔni da a ka sigida kɔnɔna na n'o bɛ commune 1 kɔni ko fɔ dɔwɛrɛ tɛ lampadaire kasi k'o sigi ka dɔn sigida kɔnɔna na i ka dɔn bɔlɔnkɔnɔna mun bɛ ni dibi bɛ o yɔrɔw la yele ka se ka cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ maaw ka se ka lafiya cogo min na taa ka segin kadara kɔnɔna na walasa vagabɔnw ni i ka dɔn zunkwalew ka se k'olu gɛn i ka dɔn walejugu kɛli kɔnɔna sigida kɔnɔna na o yele walasa ka sabati fa bɛɛ lajɛlen fɛ a ye ta ko fɔlɔ kɔni sigi senga Yusu maaw ye ŋaniya in fɔ ni ka a wale ɲuman dɔn n bɛ min f'i ɲɛna ne mɛnna parmi les jeunes politiques la
Amidu ye exemple de wallahi kabina la kan na masika ma ɲɔgɔn ye n kɔni b'a ye télé la mais ladirileya ni ani ka dɔ taabolo yɛrɛ la ani sigida kanu ni jamana kanu na Amidu Dunbiya ye ɲɔgɔn na ka dɔgɔ dɛ wallahi Yusu a bɛ baaraba min na dɔwɛrɛ tɛ faso kanu baara kɔni don a ko min ye ka dɔ ka fɔ Amidu Dunbiya ye a ye nin ŋaniya siri dɔwɛrɛ tɛ sigida fɔlɔ bɛ se ka yiriwa cogo min na ŋaniya min yɛrɛ bɛ ale la o ti dɔwɛrɛ ye min ye maaw bɛ se k'u ɲɛmada commune 1 ma cogo min na ni baara kɛcogo ɲuman ye ani ka dɔ ka fɔ ni jɛlenya siraw bɛɛ lajɛlen kɔni ye a n'a a tɔw mun faralen don ɲɔgɔn kan walasa ka nin baara in kɔni sabati dɔwɛrɛ tɛ maa kelen tɛ se ko la koyi i ni maaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa baara ni sababa bɛ se ka bɛn cogo min na fɔlɔ tɛmɛlen la a kɔni y'a baaraw sigi sen kan sigida kɔnɔna na ko filanan kɔni ko bɛna daminɛ Korofina Nord ale ni ka dɔ ka fɔ Nafaji kɔnɔna na a bɛna baaraw kɔni sigi sen kan min bɛna kɛ sababu ye olu maaw bɛ se ka lampadaire sɔrɔ cogo min na n'o bɛ yelen kɔni ngɔfɔ ni nka i ka dɔn dibi kɔni fara ka yelen bila fa bɛɛ lajɛlen fɛ maaw bɛ se ka lafiya cogo min na taa ka segin kadara kɔni kɔnɔna na Amidu k'an bɛ don min na komi bi ko baara wɛrɛ t'a la a ka sigida ka se ka bɔ nɔgɔla la même min f'i ɲɛna on n'a plus besoin de ces gens là Amidu il y a des gens qui ont passé en commune 1 ils n'ont rien fait an mago t'olu la bilen an mago bɛ Amidu Dunbiya ninnu n'a ɲɔgɔnnaw de la comme député comme maire olu kɔni an mago bɛ ninnu na dɛ walasa sigida ka yiriwa n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la maakɔrɔ minnu tun bɛ yen u ma foyi de k'an ka sigida la anw laban ye tun bɛ commune 1 wele de ko commune 1 k'an kɔ minɛ ala ni an sɛgɛnna an laban n'a kɔ bila dɛ a banna Amidu ye baara min na nin ye nin bɛna kɛ sababu ye a k'a kɔ bila dɛ Lajos ala k'an sutura rédaction i ka dɔn L'Empire Lajos ala k'an sutura festival Woroni bisimila o bɛ Sikaso région fɛ Sikaso région min ye a bɛ ka dɔn festival de Woroni maa wɛrɛ tɛ yen n'a denfa dira min ma san 7 i ka dɔn awa min ye Yakuba Traoré ale yɛrɛ député kun don Assemblée nationale la Jelika cɛ o ka d'a ye dɛ ne ko a ma ko Jelika cɛ Yaku a bɛ yɛlɛ Yaku min ye a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Yakuba a bɛ ka dɔn Traoré ale kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ kɔnɔna na sa min ye a bɛ ka dɔn awa Woroninkaw olu ye danna ta ka d'a kan min ye k'a daminɛ Woroni a bɛ ka dɔn Kajolo fo Sikaso région yɛrɛ la min ye a bɛ ka dɔn awa min ye Woroni dɛ ne i jɔ n ka maana dɔ f'i ɲɛna ko Woroni ko bɛɛ kalafili min tɛmɛna ko bɛɛ ka vote Yakuba ye maa kelen de filila Samɔgɔkɛ kelen yɔrɔ Samɔgɔkɛ kuma man diya Samɔgɔkɛ kelen de filila y'ale tɛ sɛbɛnw dɔn ka taa maa wɛrɛ ta dugutigi wulila k'o ɲini k'o mana kɛ yɔrɔ f'ale k'o ye gɛtɛgɛ da o tɔ la parce que a ye min ka sigida la Woroninkaw ye Sikaso région maaw ye min ni festival ye festival la a bɛ tali kɛ an ka seko n'an ka dɔnko kan ani ka dɔn dugu tɔgɔ bɛ bɔ cogo min na wa festival n'a daminɛna a bɛ kɛ sɔrɔba ye dugu ma bawo maaw bɛ bɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ dɔw bɛ bɔ a bɛ ka dɔn Kɔrɔwara dɔw bɛ bɔ Burkina Faso dɔw yɛrɛ fana bɛ bɔ a bɛ ka dɔn Faba kɔnɔ yan ani ka dɔn Mali yɔrɔ wɛrɛw la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ taa Woroni min ye a bɛ ka dɔn k'a daminɛ Juma ka taa se a bɛ ka dɔn Sebiri ma u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛnajɛ ani hakilina falen na ani ka don u ka dugu tabiya ani ka dɔn awa min ye ka kumanda kɛ jogow ka jogo min yɛlɛma bɛ se ka don a bɛ ka dɔn taabolo la min ye a bɛ ka dɔn Mali a bɛ ka dɔn an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ u ye ninnu kuma bɛɛ lajɛlen fɔ a ye ka tila ka dugawu dɔ kɛ min ye a bɛ ka dɔn jamana ye min ye a bɛ ka dɔn club des amis de Yakuba a bɛ ka dɔn Traoré honorable Yakuba Traoré i ka dɔn awa min ye nin kɛnɛ kan sa a n'a furumuso a bɛ ka dɔn Umu Jalo madame Traoré i ka dɔn ninnu tun bɛ kɛnɛ kan min ye a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Woroni a bɛ ka dɔn min ye a festival ye k'a kɛra kunnawolo ye a kɛra danaya ye wa i ka dɔn awa min ye Sikaso ye min ye a bɛ ka dɔn awa Sikasokaw ye olu fana y'u ka nisɔn Jayira Sikaso région maa bɛɛ lajɛlen u ka nisɔndiya yira n'u ka foli lase a bɛ ka dɔn min ye Yakuba Traoré i ka dɔn k'a bɛ wuli ka jɔ min na min ye u ka dɔn ka région ye nka an ti Yaku fo dɛ an bɛ Dilika de fo Dilika n'i y'a mɛn cɛba o cɛba n'i b'a sɔrɔ furumuso ɲuman dɔ de b'i kɔ o don dɛ
lajosi o waati kelen na min ye fatireba ka fɔ la a ko k'a dɔn awa min ye Kayi ye Kayi a k'a dɔn Mamadu Danbele n'ale club awa international o président Yakuba Traoré i k'a dɔn ani club national min ye a k'a dɔn Mamadu awa Danbele ko ale yɛrɛ a k'a dɔn ballondan dɔ o kɛra a k'a dɔn min ye Kayi ye o ballondan kɔnɔna na min ye ale kɔni ye a k'a dɔn Yakuba jɔyɔrɔ fa wa i k'a dɔn awa min ye o tako fɔlɔ ye nin ye min alu y'a sɔn woroni ale ka a k'a dɔn festival o tako 7 o de nin ye a k'a dɔn woroni ta fana ta ko ballondan tun b'o la dɛ i k'a dɔn a ɲɛnajɛ woroni a jara i n'a fɔ a k'a dɔn min Kayi a fana jara wa i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka bonya ani tandi k'o ta ka ɲɛsin a k'a dɔn honorable Yakuba Traoré awɔ Ala k'an kunna diya Ala ka sababu ɲuman d'an ma lajosi i kɛra cogo cogo i ka sigida i kana ɲinɛ o kɔ dɛ n'i b'a fɛ ka diɲɛ jɔ a daminɛ i ka sigida la Ala k'an kunna diya Ala ka sababu ɲuman d'an ma Jamani Fasiri Yusu i ka dɔn Midi Info an n'o ta i ka dɔn min ye Fatima ye ko ale tɛɲana dɛ kɔɲɔmuso kura a furula a ma mɛn a sinamuso kɛra sababu ye ni k'a fa Yusu i ka dɔn k'a fɔ fasirikɛbaa ko ni n'a to maaw kɔni hakili la nin kɛra Nizeriya Yusu muso fila furu o bɛ bɛn olu fana fɛ yen a ko min ye ka dɔn k'a fɔ diinɛ yɛrɛ nin kuma in kɔni fɔ n'o bɛ silamɛya diinɛ kɔni kofɔ k'a fɔ cɛ kɔni bɛ se ka muso kɔni da fo 4 i k'a dɔn k'a fɔ Fatima ale kɔni kɛra cɛ ka muso filanan kɔni ye Yusu furu kɔni sirila bonya ani karama kɔni kɔnɔna na furu sirilen kɔrɔ kɔ ka ba i n'a fɔ laadaw bɛɛ lajɛlen sarala cogo min na ni ka ko bɛɛ lajɛlen bɛrɛ bɛn somaw bɛɛ lajɛlen sɔnna a ko kɔni ma waati min na ale kɔni ka furu kɔni bɛna siri yanni ka furu siri cɛ kɔni ye i k'a dɔn wele kɔni bila furumuso fɔlɔ ma ka kuma bɛɛ lajɛlen da a tulo kɔni kan i sinamuso kɔni bɛna don Yusu a bɛ i n'a fɔ sinamuso ko man di muso dɔw kɔni ye Yusu sɛgɛbaa ko waati min na kɔɲɔ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni dɔgɔdara ni ka furu siri ka ban pewu min ye ka dɔn muso fɔlɔ ka so ale ni muso filanan ka so mètre dama dama bɔ ɲɔgɔn ko min ye ka dɔn k'a fɔ muso fɔlɔ ale b'a ka fanga min ye muso filanan ale fana b'a ka yɔrɔ la Yusu min ye muso fɔlɔ kɔni ye jateminɛ kɛ maaw sen ka suma waati min na i k'a dɔn k'a fɔ muso filanan fɛ yen k'a ye i ka dɔn kojugu kɔni boloda dɛ a y'i den ka taa don i ka dɔn filanan kan n'o bɛ Fatima kɔni kofɔ Yusu ni ka taa gosi ordre ni désordre bɛɛ lajɛlen la k'a gosi k'a da jeli la Yusu a ma dan o dɔrɔn ma dɛ Yusu a ye mun wɛrɛ kɛ k'a ye tasuma minɛ k'a bila la ni ka datugu a da la funteni in na Allahu Akbar dɔw di ka gɛlɛn muso kɔni k'a sɔrɔ u sigilen mairie la maire b'a fɔ ko i cɛ ko ni Ala ye nɔgɔya kɛ k'a bɛ filanan ta k'i dɔw ye jugubanji ye n'i bɔra filanan ko la o fɔra i ye kaban e dun y'a fɔ ɲɛma ɲɛna i y'a fɔ n'o fɔra yɛrɛ min ye ni t'a fɛ i cɛ ka filanan ta bonya a karama a kasi sigi ayi dɛ ni mairie la n'a fɔra mairie la ka ban ko n bɛ muso filanan ta a bila i kunna hali ni cɛ bɔra o kɛnɛ kan ka taa filanan siri a man ka bali la parce que i yɛrɛ y'i kan di mairie tɛ furu siri cogo si la k'a fɔ n'a ma ɲininkali kɛ i cɛ ko ni Ala ye nɔgɔya kɛ a bɛ muso filanan ta mais i ni cɛ k'aw bɛnna k'a tɛ dɔwɛrɛ ta mairie b'a kuma fɔ k'a bɛɛ walawala an ni ɲɔgɔn cɛ n'o fɔra i b'a bila i kunna de k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ la dɛ a b'a siɲɛ yɔrɔ min na dɛ n'a tilara o yɔrɔ la dɛ cɛ bɛ se ka muso filanan ta o yɔrɔ sur le champ a dɔw ye tugubanjiya ye dɛ i kan ka sigi n'o de ye zon kan ka sigi ni weleweleda kan ye à tout moment tardi de mais an t'o dɔw ta anw dɔw bɛ yen hali ni maire y'o fɔ an na mais hali an tɛ cɛmuso san ka taa an fɛ yen mun na a bɛ siran a bɛ kana kɛ ayi an bɛ siran madamu ɲɛna ko y'a sinamuso an bɛ siran fɔlɔ in ɲɛ i da yɛrɛ la ne b'a la Dramane Alu Kone b'a la Daki Sisolo Sisolo fo ka taa hali ni ye Banque mondiale directeur Banque mondiale clé di Sisolo ma a ti sɔn cogo di a k'a kɔrɔbɔ kɛ Baseginɛ Keyita b'a la Aïda ka Baseginɛ fo ka taa diɲɛw de ani jekɔrɔba an bɛɛ ka deli ka taa jekɔrɔba ye o da to kuma bɛ an bɛ dudunkɔrɔ ye e bolo cɛmuso tɛ e ka sɛw la cɛmuso ni hali ni denmisɛnw ye cɛmuso gɛn a bolibatɔ tɛ don ne fɛ yen a kana kɛ muso ɲɛna ko
Yusu a ko i ka dɔn sinamuso kɔni nin baara in ne kɔni boloda ka i ka dɔn min ye a cɛ ka muso filanan n'o bɛ sinamuso kɔni ko fɔ funteni in na Yusu k'a ba dɛbɛ walo k'a da jeli la tuma min na ni ka sɔrɔ ka tasuma kɔni don a la k'a datugu a la k'a kɛ i n'a fɔ foyi ma kɛ Yusu a kɔni bɛ kiritigɛlamɔgɔw kɔni ka bolo kan an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan Yusu min ye musow ye fɔlɔ la musow de tun bɛ siran musow de tun bɛ hinɛ nka an b'a fɔ ali bi u ka kuma musow fɛ nin n'a ɲɔgɔnna wale n'i b'a dɔn k'a gɛrɛntɛ tɛ ku i la i ka kosow n'i ka kasaw fara ɲɔgɔn kan i ka waliden to yen i ka yamla sani ka ba filanan ma i tɛ taa cɛ kama ala k'an kunna diya nin ko n'a ɲɔgɔnnaw kɔni muso ka sabali sa Yusu an ye nin sama ka bɔ Midi Info kɔnɔ Lajɔsi aw ka dɔn an b'a fɔ Suala Bayaya Aïdara ye ko félicitations cogo di fɔlɔ autorité morale jakulu dɔ sigira ale fana ko Mali ta in di faamuya ko autorité morale mu autorité morale ko kuma de kɛra an b'an ka jamana jɔ la ko autorité morale a bɛ ɲa nin bɛɛ bɛ Maliko la min aw ka dɔn Suala Baya Aïdara ye i ka dɔn k'a b'a fɛ ka takili da transition maaw ɲɛ dɛ min aw ka dɔn jɛkulu dɔ sigira Morena aw ka dɔn min ye Morema Jumasido abrikalo tile 4 Palais des Sports min ye aw ka dɔn Salimata Mayiga min aw ka dɔn parti politique kun b'a la association kun b'a la ani ka dɔn min ye regroupement religieux cɛ regroupement religieux c'est parti politique do société civile do non parti politique do dinamo fara non ni dinamo kɔni i taara don politique la anw ti filɛ ko o fɛ regroupement religieux dɛ donc c'est un regroupement politique donc fɛ ka fɔ ko misibo kɛnɛ do quoi misiw bɔtɔ yɛrɛ kɔnɔ dɔrɔn o bɛ bo fɔlɔ min kɛ n'u bɛ taa kungo kɔnɔ u segitɔ sani ka wula i bɛna sɔrɔ o sanfɛla jara mais ni sen ka a bɛ nɔɔni Lajɔsi min aw ka dɔn nin yɔrɔ kofɔlen i ka dɔn jama kɔni bɔra min aw ka dɔn jɛkulu min n'u b'a wele ko Morema aw ka dɔn min ye Suala Bayaya Aïdara ye i ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ka kuma kɔnɔna na aw ka dɔn min ye a ye kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ a ye kuma min fɔ min aw ka dɔn a kumana an ka bi min ye cɛ furancɛ fanga min bɛ yen min u ye gɛlɛya ta ka maa minnu sɛgɛrɛ min ye ale kɔni b'a ɲini ko arase baci ani ka dɔn ani maa minnu jatilen don k'u ka bila n'o bɔra ye min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a kumana aw ka dɔn min ye ani an ka yɔrɔ ciw kan a kumana nin bɛɛ lajɛlen kan yɔrɔ zone aéroport cɛ min ye aw ka dɔn Suala Baya Aïdara k'u yɛrɛ ale kɛ o ka dɔn autorité morale ye tiɲɛ yɛrɛ la autorité morale ko kuma de kɛra sisan n fana de club des amis Umar Baro Siribe autorité morale non ne de Baro Siribe Umar Baro Siribe yanfoyila autorité morale n fana y'o ye a bɛ kɛ cogo di Mali kɛra yɛlɛko jamana yɛrɛ de ye quoi maa m'an ka jamana sécurité i ko ninnu na mu autorité morale ko kuma de kɛra sisan c'est la nouvelle tendance. Bon, donc, ils sont obligés de faire ça. Mais, c'est-à-dire que à dîner nyema ko no anga politique ko la de amago tout la blene. Non, on n'a pas besoin de. Non, attendez. Voilà, Anseruma na majawi otnao. Non. Ni iko kibe ala ko de la. Amona bana ko nu bi da wala. Non, utumuga misiri kono la fiale ya atopmu uni uka kɔlɔsiw de cɛ wurudili kun bɔra de busigi senga maintenant a y'u wele ka bɔ misiri kɔnɔ ka na k'u bɛ se ka jɔyɔrɔ dɔ fa politiko bila kun kan n'o tɛ fɔlɔfɔlɔ u kun bɛna jumɛn na an ye jɛrɛ dɔ sigi sen kan an bɛna kun cɛ u ka dugawu kɛ. Mais sisan anw cɛ Lajos anw diinɛ ɲɛmɔgɔ an Seku Siraman Jara ala ka hinɛ a la. Nous on a vu Guido Almami. Nous on a vu Soumala Dramé. Mais ces gens-là kabine ala y'u da. I ma deli ka fini bayu la min bɛ dama tɛmɛ mais ninnu dɔw bɛ yen bi i bɛ taa gɛsɛnɛ sɔrɔ la kan sɔgɔlen u bɛ fini min b'u la a ɲɔgɔn tɛ jama in si la u bɛ don mobili min kɔnɔ a ɲɔgɔn tɛ
jama si bolo mo kɔrɔ ko dinɛ mɔgɔ baara ko ka i tɛ fɛn ɲɛnama dɔn gestionnaire baw guloki borolilen baw donc n'i bɛ dinɛ baara la i man ko non le Mali n'a pas besoin de ça Mali mago bɛ mɔgɔ la mɔgɔ mun ni hakilina b'u la mɔgɔ mun majigilen don mun bɛ se ka mɔgɔ bila aw de ye jɔyɔrɔ d'u ma ka danaya da u n'a man di ye Lajos maa tɛ tɛgɛ ta ka t'i bila tasuma la koyi i sen don tasuma la n'o tɛ kɛ o i tɛ kɛ o mais n'a y'an wele an bɛ min don o ye kɔlɔsi wele de diyara o ye n'o tɛ ni maa t'i tɛgɛ ta ka taa don tasuma la i bɔra fɛn cogo an b'an ka dinɛ baara la an ka misiriw kɔnɔ aw de y'an bɔ an ka dinɛ baara la ka na ko politique ko n'a y'an wele sisan k'a taara k'a bolo da k'a bɛ na non a fana ka di de o non isa ka jumi yɛrɛ dun il est là mais maintenant a kɔni sen non mais ta Mali non mais non a se ma sumane parce que kɔsa in na a ka jɛkulu a CRT ye ambulance di yɔrɔ dɔw la dɛ ouais non même min f'i ɲɛna cɛ ninnu u ka to misiri kɔnɔ ou bien u ka wajulu kɛ n'olu yɛrɛ tun bɛ se fɛn na jamanadenw diinɛ tun tɛ tiɲɛ ta jamanadenw tun tɛ tiɲɛ ta o fana bɛ k'u jeni yɔrɔ fili foyi aw de y'u wele ka b'u ka misiri Lajos aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn a panna zone aéroportuaire kan min ye maître Tapo ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la bi aw ka dɔn min ye jamana magoba den bɛɛ lajɛlen la o ka dɔn aw min ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn maître Tapo a kumana aw ka dɔn waati min na Ibrahim Boubacar Keïta ta a bɛ i ka waati la a ye ɲɛfɔli ko la min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la démocratie a fiɲɛ kura min cilen don fo jamanaden bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛra autorité morale fo a la baya ya Haidara ɲɛna ala ka wuli autorité morale ayiwa Umar Baru Siribe ka club autorité morale fana Youssou Karavati autorité morale Youssou Traoré di Youssou Karavati kasabi bɔ b'a la dɛ non sans problème an bɛ taa don i kan dɛ non sans problème à tout moment an bɛ taa don i kan sans problème i bɛ apport di kuma bɛɛ mais n ka apport di et puis tu vois quoi o la jɔn bɛ kɛ e ka kuma min mana bɔ balaba da ko hali Umar Baru Siribe a ka madame ko an b'a essayer k'o bɛɛ arranger donc o bɛɛ la fɛn t'a bolo fɔlɔ ayi foyi t'a bolo mais yɔrɔ Maliki Konate n y'a ye fɛnw na o ye dɔ ta kɔsa in na awɔ Maliki Konate kɔni a tɔ tora Baru ye n'an m'a fɔ tan dɛ an sɛgɛnna de sa d'accord ko fo ka concertation nationale kɛ Baru ka baraji a ka autorité morale dɔ fana bɛ yen o ye 16e président Mohamed Serifa Haidara ne autorité morale jini ala ka ɲaga daba amina rabi su waati sɛbɛkɔrɔ korona Lajos an bɛ i ka dɔn communiqué in kala barabara foli i ka dɔn danti foli min na Youssou an bɛ Kulubi fo nin waati in na k'a bɛ kan an lamɛn an b'a fɔ ɲamakɔrɔ kura na i yɛrɛ dɔ kɛra dɛ incomparable style an b'a fɔ an ma ɲina nin waati na MC Mapao Amadu Sisoko PCFM na an b'a fɔ barabara foli danti foli min na Madame Bagayogo an bɛ Zena Kulubali fo nin waati na a bɛ k'an lajɛ télé la a n'a ka bibini an b'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn an ma ɲina Abdoulaye Bagayogo kɔ ka foli ani tanuni ta ka ɲɛsin nin waati in na Madame Bagama ale bɛ k'an lamɛn i ka dɔn Mama Daw an ma ɲina Madame Bagayogo fana kɔ Ami ko vraiment tonton Youssou est impeccable e ko k'i tɛ muso filanan ta mun ye dɛ ale de fana kɔni wulila ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ tigɛrɛ ni dɔ ye Ami a bɛ dugu kɔnɔ a se kɔnɔ ko e kɔni Lajos ne ye jama dɔ la an bɛ foli lase aw ka dɔn Mala Jalo ma ale ye coordinateur a filɛ nin ye Kati an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati min ye handicapé ka coordinateur ye an bɛ foli ani tanni an b'o lase aw ka dɔn sanga ani waati Janginɛ Keita Basiginɛ Keita Aluja Atrosi Aluja Tanti Awa Jara Ɲamoyi Ture an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Seba Mangara ale ye boucher aw ka dɔn min ye pɔribu ye grossiste don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka foli lase
san ale gouvernement Ousmane Sangare ana furumuso Awa Konate min ye Alassane Diallo ani awkado furumuso Madame Diallo Awa Dia nunu be France ka foli ni tanni ta ka ɲɛsin Naro FM barakɛla bɛɛ lajɛlen ma Mamutu Male n'a ka cɛdo radio danaya Keɲɛbakaw fɛ Bujalo n'a ka cɛdo an bɛ Tiɲɛdugu lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo Kareri kɔnɔna na Jura an bɛ Amadi Daɲɔgɔn fo ka waleɲuman dɔ radio Gagnakan lamɛnbaw min bɛ tali kɛ Fanakaw la an bɛ MC fo a n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Garba ko a n'a ka kɔɲɔmuso kurani an b'u fo k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na ka ɲɛlɛni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo badabada foli dantɛ foli min na radio dɔnba a bɛ i ka dɔn karanko fɔ Zumana Keita ka karan dugutigi fo ka alimami fo kamalen jalantigɛw an bɛ radio dɔnba baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo a technicien k'u fo k'u waleɲuman dɔn kɛnɛ karaba ka radio bɛ dɛ an b'a fo ka waati na kɛnɛ karaba min bɛ bɛnkan na Dankɔrɔba ale yɛrɛ da sogo sa ɲinɛ fa donso radio c'est waati korona an tɛ k'an bɛɛ da an n'a fɔ kanubaw ye lamɛnbaw ni filɛlibaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan a kan bɛn waati wɛrɛ